Nyangini kera CEDEAO maufe kanyashi anga jamana ma kunu kari janvier kalo kle konoto. Alibi ameto onyangini kele hale hukum kono hanga frante fanga nyama kono la sike nikuka nisongo ya ira kanyashi nyangini halima. Sibiri temene shu krenkrene ni kono tuli no hanga seku ni dongo mau tokola ni renouveau mau koni John Dike akeneka. Farkolenya kunafunia obe talike farafina wane uka kenembe gatan Cameroon kaufino nini atabu bisabani sabanai mfano hune kunafuni kumawawe nina dofa muka kulula sauna misandena kafuni tan krenkreni ke kanyashi au mahmalikono ani maliko ka haufa fe sokole do MCT jabarani halini radio emergence sanfe kunafuni kene ni usikili au kili na bela jarali bakruwa temeniko kabui no CEDEAO mauko ni nyangini ke kanyashi anga jamana alima kakeni kunu kari janvier kalu kli konoton samba flahani mukan flah nyangini kumte daware femye anga jamana kalafiliko ni ulu koni mabo asira fe anga franje fanga nyamau olu femye anga kunafoni nyinawe olu jamunu faranya ka hambe olu laje Farafina jamana munu kele no ka kulu sigi u yere ni ko otoko ke ko CEDEAO olu e faranyo ko ngankura ke kanyisi anga jamana ma mi konona na nyangini bere ko ni nyeshina anga jamana ma bawo la nyini mi tunkera anga nyema ufe o mabo asira fe CEDEAO ka o la nyini tunte dowere o tunye ka civil lota ka obla Mali jamana kuntiki yala bawo atun sudora ka fo fanga tanangilin ko ka bo Ibrahim Boubacar Keita bulu finitikila kaufe uladoniara ka fo ko femi koni kalota an shegin o de dilendo uma walasa ukaseka kala flu labe ninga civil soranti ko keni jamana kuntiki nga o efenye mi maseka bo asira fe folo anga chamache fanga nyema bulu ni obitalike Colonel Assimi Goïta kan adola olungani ekuraye kasanduru de ke fangala mi konana na sa aye aka ministry fla walasa olu be se ka ɲɛfɔli kɛ cogoya min na ani fɔka bɛn be se ka sabati fana cogoya min na Mali ani CEDEAO kulu ni ɲɔgɔn cɛ. Cɛmancɛ fanga ɲɛmaw ka fɔla ko gɛlɛya caman de bɛ an ka jamana kɔnɔna na ko fɛn min kɔni kalafili ye o kɛli kɔni ma nɔgɔ an ka jamana kɔnɔna na sangada in na ka d'a kan bingani wale ale ɲɔɲalen no kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna na. Ni o be se ka kɛ ni sababu ye ɲɔngirili ka kɛ fɔlɔ kalafiliw la. A dɔ la kabini fanga yɛlɛmana utukalo la san 2020 waati n'o de kɔ Colonel Assimi tara ka sigi an ka jamana kuntigiya la san 2021 mɛ kalo la a ma kɛ ni CEDEAO fɛ la koba ye. CEDEAO ye a ŋaniya jira ka fɔ ko civil ka sigi jamana kuntigiya la waati surun kɔnɔna na. Ni waleya nunu kɔni kɛra ni sababu ye kunungo Ghana jamana kɔnɔna na ɲɔgɔn lajɛrɛ balilen dɔ kɛra UEMOA jamanaw fɛ ni o jamana kelenw ni fɛnɛ bɛ CEDEAO kɔnɔna na k'a jira k'a fɔ ko Maliko hami bɛ u la. N'o kɛra ni sababu ye be ɲangini bere da Mali kun. Nka sani o cɛ CEDEAO tun ye maa 150 olu ɲangi fɔlɔ ka ɲɛsin nafoloko ma. N'o de saratigɛ la sisan nɔ ɲangini bere kura tara ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ma. O ɲanginiw de filɛ nin ye. Mali ka lasigiden minnu bɛ CEDEAO jamanaw na olu ka baara la ɲɔngiri fɔlɔ. Mali ni CEDEAO jamana frontières bɛɛ na datugu. Ɲɔngirili bɛna kɛ fɛnɛ ka ɲɛsin minɛko ta fanfɛ CEDEAO ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ k'a danbɔ furako ani baloko la. Kasabiko fɛnɛ bɛna ɲɔngiri fana ka bɔ Banque centrale yɔrɔ. Dɛmɛ o dɛmɛ n'o tun bɛ ɲɛsin Mali ma nin ye o fɛnɛ jɔlen ye. Ni waleya ninnu bɛ labaarali daminɛra ka bato ka ban. U ka fɔ la ɲangili bere in na wuli ka bɔ yen nɔ ni yɛlɛma donna nataw la an ka ɲɛmaw ka waleya la ka ɲɛsin u ka kumakan ma. Awo ko ni ɲangili berew bɛ ka ta walasa ka maliyɛnw kisi. Alibi ameto nyangini hale hukum kono franje fanga nyama koni laseke ninga uka nisongo ya ira kanyashini ni nyangini kufole inye lase kono na hukoni aira kafo jamana ira koni bi la hale amna ni wati na amanga toshila CEDEAO maukoni nga nyangini taka nga jamana ale segere kanja trawili hambe alikas jawlaje. Farafina faraɲɔgɔn kan jɛkuluba 2 n'o bɛ tali kɛ CEDEAO ale ni UEMOA kɔni na olu kɔni ye lajɛrɛba min kɛ karido
janvier kalo tile 9 2022 a kɛra kaw fɛ n'o ye Ghana faba yɛrɛ ye. Ni lajɛrɛ kofɔlen kɛnɛ kan u kɔni ye ɲangili dɔw kɔni ta ka Mali kɔni sɛgɛrɛ sɔrɔ ale ni kasabiko kɔni bunakun kan min kɔni kɛra k'an ka jamana ɲɛmaw kɔni dabali ban kosɛbɛ. Ni ɲangili bere minnu kɔni talen filɛ nin ye ninnu kɔni kɛra sababu ye ni ka Mali gouvernement ɲɛmaw kɔni ka baara caman kelen kɔni kɛ fu ye bawo u tun cɛsirilen don kosɛbɛ kuma ɲɔgɔnyaw la u ni CEDEAO kɔni cɛ yaasa u bɛ se ka bɛn kelen ma Mali kalafiliko kɔni na. O de la an ka Mali gouvernement maaw kɔni kɛlen don ka UEMOA ani CEDEAO maaw kɔni ka ni ɲangili kofɔlen kɔni kɔn. K'a sɔrɔ UEMOA ani CEDEAO jɛkulu ninnu kɔni sigilen don farafina jamana ninnu kɔni ka bɛn ani keleyaw kɔni sabatili de ma fo ka taa se ɲɔgɔn dɛmɛ ma. Nga u ye ni ɲangili bere ta ka Mali sɛgɛrɛ waati la waati min ni Mali finitigilakaw kɔni ka wulili bonyalen don banbaci wale kɔni kɛlɛli la. O ko min tun tɛ ka se ka sira sɔrɔ a bɛ san 10 ni dɔ bɔ bi. N'i y'a ta ka lagɛ UEMOA kɔnɔ jamana ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan ni ka embargo bin jamana kelen kan a bɛ i n'a fɔ i binna a jamana sina kan i n'a fɔ a bɛ UEMOA gafew yɛrɛ kɔnɔ cogoya min na fo ka taa se BCEAO yɛrɛ ka jɔsen dɔw fana ma. Min ye CEDEAO ta ye an ka jamana gouvernement kɔni ye olu ka ɲangiliw kɔni kɔn kosɛbɛ ka da kan olu ka ɲangili ninnu kɔni sinsinnen tɛ wa o tɛ u ka fara ɲɔgɔn kan gafe si kɔnɔ n'o dɔw bɛ tali kɛ dankun datuguni n'a bɛ fɔ a ma nazarakan na frontière dugumata ani sanfɛta CEDEAO jamana tɔw olu ni Mali cɛ ani fɛnɛ ka feere jɔ an ka jamana ani CEDEAO jamana tɔw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se ka nafoloko baaraw fana jɔ an ka waribon ani CEDEAO waribonba kɔni ni ɲɔgɔn cɛ. Mali gouvernement kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni nisɔngoyalen don k'a ye k'a fɔ ko farafina tilebiyanfan fara ɲɔgɔn kan jɛkulu maa ninnu kɔni ye u yɛrɛ to maaw bolo maa minnu n'olu sen tɛ u ka jɛkulu la k'u ka jɛkulu dilan ka d'u ma. Wa Mali gouvernement kɔni bɛna wuli k'i jɔ nin waati nataw la ni ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ɲangili ninnu na. Ka fara o bɛɛ kan Mali gouvernement y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni nisɔngoyara kosɛbɛ nin wale cɛjugu in na min bɛ tali kɛ nin ɲangili ninnu kan ka ɲɛsin malidenw ma olu minnu kɔni bɛ gɛlɛya kɔnɔna na n'o dɔw bɛ tali kɛ lakanabaliya ani kɛnɛya yɛrɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na ni coronavirus bana in yɛrɛ waati la. O kadara kelen kɔnɔna na Mali gouvernement bɛ weleweleda kɛ maliden cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ k'i hakili sigi ni ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka fara ɲɔgɔn kan fo ka taa se ka jamana dɛmɛ an ka bɔ dingɛ in kɔnɔ. O hukum na gouvernement ye fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan n'o bɛ tali kɛ an ka lasigiden minnu bɛ CEDEAO jamana ninnu kɔnɔ olu ka segin so fo ka taa se k'an ka dankun fana datugu sanfɛla ani dugumala CEDEAO jamana kofɔli ninnu fana na. Wa u bɛ jamanadenw hakili sigi k'a fɔ ko fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigila sen kan ka ban fɛn min bɛ tali kɛ dumuniko ani fɛrɛbɔkow bɛɛ lajɛlen na olu minnu bɛ se ka kɛ o kɛcogo kɔrɔw la i n'a fɔ a tun bɛ kɛ cogoya min na. N'i y'a ta k'a lagɛ ni bingali banbali minnu talen bɛ ka ɲɛsin nin jɛkulu ninnu kɔni taabolo ani kungilennaw kɔni ma Mali kɔni bɛna a kɔlɔlɔw sɔrɔ wa a kan k'a jɔ a jɔyɔrɔ la ka segin k'a taabolow lagɛ ka sanga ni nin tɔn ninnu kɔni kuntilenna ye. Alibi ameto CEDEAO olu ka ɲangini kɔnɔ honorable Fuseni Watara ale qui est CNT jɛkulu tɔnden ye a bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Sanction ye mɔgɔw bɛ ka miiri k'a bɛ gɛlɛya ta mais diɲɛ kɔnɔ fana mɔgɔ tɛ se k'i ka vie kɛ ko gɛlɛya tɛ o mais nin ye gɛlɛya mun ye Ala yɛrɛ de y'a ɲɛsin a ma mun na parce que an tun bɛ fɛn dɔ kɔnɔ an kan ka bɔ o kɔnɔ n'an bɛ fɛ Mali ka taa ɲɛ an kan ka bɔ o kɔnɔ donc Ala yɛrɛ ye nin latigɛ. N'olu ye sanction ninnu ta u m'u miiri u ka duguladenw na barisa Mali dɔrɔn tɛ profiter Mali dɔrɔn ka hɛrɛ kun tɛ nin na n k'u ka duguladenw fana u caman bɛ yen u ka dahirimɛ a bɛ bɔ Mali de fan fɛ u caman bɛ yen u bɛ fɛnw kɛ u bɛna feere Mali de la u ka transporteurs bɛ yen olu bɛna ni marchandises Mali la olu fana bɛ balo o de la u ka usines bɛ yen u ka produits caman a bɛɛ bɛna feere Mali de la an'u ka fɛn wɛrɛ caman même u ka port fana n'i y'a ye an b'a utiliser Ala kama ko tɛ o fu tɛ an bɛ wari de sara u ye wa an bɛ wariba de sara o wariba de fana bɛ ka kɛ k'olu ka dugu jɔ n'olu y'u ban o bɛɛ la Ala y'a kɛ ko Mali a frontière tɛ wɔrɔyanfan dɔrɔn fɛ o hɔrɔnyanfan fana bɛ yen nord bɛ yen donc Mauritanie bɛ yen Algérie bɛ yen an bɛna an ka baaraw yɛlɛma yen n bɛ mun fɔ dɔrɔn commerçant peut-être nin bɛ kɛ wagati ye gɛlɛya nin bɛna mais nin gɛlɛya bɛ tɛmɛ gouvernement bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ pour que nin gɛlɛya ka tɛmɛ ni bɛ fɛ i ni mɔgɔ ka jɛ n'a tigi tɛ fɛ a ka jɛ ko fo jɛ ka kɛ ale bɛ fɛ ka mun sinsin ka i ka so ma jagoya la n'i ma so ma donc i b'a fɔ a tigi ye an ka fara ɲɔgɔn na
parce que n'i y'olu ka jamana mɔgɔ caman ta olu taara 3e mandat la u ye mun fɔ n'u y'a fɔ de ko olu ka jamanadenw de ko de k'u ka jamana ka hɛrɛ de b'o la bi n'an ka jamanadenw y'u sigi ka sigi ka fɔ kɛ k'a fɔ k'an ka hɛrɛ de fana b'a la transition ka taa san 5 in na wa an ka se k'an ka jamana lakana ko an ka hɛrɛ b'o de la ne olu ma sɔn o ma mun y'a kɛ u sɔnna dɔ in ma munna u tɛ sɔn nin ma o kɔrɔ de u tɛ Mali fɛ u tɛ fɛ an ka taa ɲɛ de parce que bi in na Mali sera k'a yɛrɛ sɔrɔ Mali bɛ ka se banbaciw la an bɛ k'an ka yɔrɔ caman lafiya o kɔnɔna la olu tun kan ka bɔ k'an dɛmɛ de mais n'u ma sɔn ka bɔ k'an dɛmɛ ko fo k'u bɛ gɛlɛya wɛrɛ sira kan an b'an cɛsiri de k'a yir'u la ko an ma suru an tile ma suru ɲɛ wa u bɛ k'a fɔ k'olu ka wolomasiri taba minnu bɛnnen don u k'a kɔrɔbɔ n y'a fɔ ni ɲinɛw y'u dalajɛ k'u bɛ t'u kɛ wara kan u t'a ɲɔgɔn se fila. Ni waati na hamidu jamana marabolo kunnafoniyaw la min jaw farala ɲɔgɔn kan Kanja Tarawele ale fɛ. A ye aw bisimila a ka bi marabolo kunnafoniw na. An bɛ fɔlɔ Kita. Mɔgɔ 30 kɔ olu kɔni tun sen bɛ kalanna min tun bɛ ka kɛ binganiwalew kɔni kan. Ni a kun cɛra jumadon sɔgɔmada fɛ janvier kalo tile 7 san 2022. Nin kalan in kɔnɔ ɲɛfɔli ni walawalali caman kɔni kɛra nin makofɔli ninnu ye. Kun min de bɛna ni binganiwale ye. A kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun ye ani u bɛ se ka mun de kɛ yaasa u bɛ se ka kisi k'u tanga binganiwale yɛrɛ ma baarayɔrɔ la ani fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Nin kalankofɔli kɔni hakilina ɲuman kɔni bɔra Plan international Mali kɔni de yɔrɔ wa a kɛnɛ kan kɛnɛya tigilamaw, kiri tigɛbagaw, lakana tigilamɔgɔw, kafo, sifinakaw ani Kita ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ nin kɛnɛkofɔli kan. N'an bɔra Kita an m'an kunda Segu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na Sankaw fɛ yen. Monseigneur Hassan Flora Kone n'ale kɔni tun sigira octobre kalo tile 7 san 2021 Pape François fɛ ni ka kɛ san évêque ye. Ale kɔni ka sigili baaraw kɔni la ɲɛnamayara sibiri tɛmɛlen janvier kalo tile 8 san 2022. A kɔni kɛra diinɛ ɲɛnajɛ dɔ kɔni senfɛ min kuntigiya kɔni tun bɛ Pape François ka ciden kɔni bolo. Monseigneur Florent Kone kɔni ye babu semi ta ni a kɔni bɛna ka évêqueya san baaraw kɔni na ɲɛnamaya ni a ye. O de ye ka badenya sinsin maliden kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ Mali kɔnɔna na. Hakilila jiginna Monseigneur Florent Kone kɔni ye diocèse de San kɔni évêque sabanan de ye. Walasa ka dansigi bi marabolo kunnafoniw na an bɛ taga an songo. Tasuma kɔni ye sogofeere yɔrɔ dɔ kɔni minɛ alamisado janvier kalo tile 6 san 2022 su nɛgɛ kaɲɛ 2 waatiw kɔni na ni a kɛra Julanbugukaw fɛ yen nɔ an songo dugu kɔnɔ. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko courant kɔni de masi kɛ min kɔni kɛra sababu ye ka tasuma kɔni wuli nin sogofeere yɔrɔ kofɔlen kɔni na. Ma ni ma to a la nga tiɲɛni kɔni barika bonyana ka da kan congélateur 2 jenina moto 1 fo ka taa se boisson carton caman kɔni ma tasuma tara ni o bɛɛ ye. Ni sogofeere yɔrɔ min kɔni jenini filɛ nin ye a tigi y'a yira k'a fɔ ko tasuma kɔni kɛra wari min kɔni sababu ye nin a bɛ taa i jɔ fo sefa wari miliyɔn 2 n'a kunkanfɛn de la. Ni ne bɛ dan sigi a ka bi marabolo kunnafoniw na. O kunnafoniya de bɛ taa n'a ye an ka jamana kɔkanko kunnafoniw na min jaw farala ɲɔgɔn kan Penda Sidibe ale fɛ. Sénégalkaw fɛ yen nɔ maire kalafili o baaraw minnu kan ka kɛ janvier kalo tile 23 nata la o campagne baaraw koromokarili kɛra sibirido janvier kalo tile 8 na u ka dugu la. O kɛlen Sénégal faba ale laɲɛnamara ni politiki baro sigiw ye fo ka taa se ɲɛnajɛw ma maaw fɛ maa minnu bɛ k'u kanbɔ ni maire kalafili nata in na. Kɔngɔkaw fɛ yen nɔ RDC jamana mina recensement général kɛ o min ye ka jamana maaw bɛɛ jate dɔn fo ka taa se u ka sow jatew ma. Siɲɛ laban mun na ni jamana in ye nin baara in kɛ o kɛra san 1984 la. Nations Unies maaw y'a yira k'a fɔ ko nin baara in kan ka kɛ san 10. U ka minisiri ɲɛma Jean-Michel Sama Lukunde ale y'a yira k'a fɔ k'olu ka gouvernement bɛna a cɛsiri nin baara in kɛli la yaasa u ka jamana bɛ se ka yiriwa togoya min na ka ɲa. Éthiopikaw fɛ yen nɔ baɲumankɛtɔnw olu ka baaraw jɔ fɔlɔ Tigre ale kɔrɔyan fan fɛ k'a sababuya kɛ pankurun drone dɔ ale ye tiɲɛni kɛ k'a ne déplacer dɔ la Éthiopie kɔrɔyan fan fɛ. O ni maaw ka baarabolo min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko bureau de coordination des affaires humanitaires o y'a yira k'a fɔ ko ni binganiwale in ko ɲagata sera jamanaden gansan 10 bɔɲɔgɔnko de ma wa ko dɔw fɛnɛ nin tora a la. Tigre bamanciw u y'a yira k'a fɔ ko maa 56 de bɔnɛn'u nin na wa u y'a yira k'a fɔ fana ko Éthiopie gouvernement kolo de ye nin binganiwale in boloda. Ni binganiwale in kɛra wagati min na Éthiopie ministre
minisiri ɲɛma Abiy Ahmed ale y'a yira k'a fɔ k'ale b'a fɛ ka bɛn sigi ni duguden ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. O de hukumu kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'u bɛna fanga sinamatɔ dɔw labila minnu bɛ jɛkulu kɔnɔ n'a bɛ f'o ma ko Front de Libération du Peuple du Tigre. Sudankaw fɛ yen nɔ maa ba kelen bɔɲɔgɔn ko olu ye nisɔngoya tagama kɛ tuguni karidenw Khartoum bɔlɔw kɔnɔna na fo ka taa se u ka duguba dɔw ma yaasa k'u ka nisɔngoya yira. Fintigilakaw ye fanga dafiri mun kɛ Octobre kalo tile 25 tɛmɛnen na. Wa ni wale in kɛra dɔgɔkun kelen kɔfɛ n'u ka minisiri ɲɛma Abdallah Hamdok n'ale wulila ka bɔ a nɔ la. Maa kelen o bɔnna n'a nin na nisɔngoya tagama in senfɛ. Su kɛrɛnkɛrɛnnen min kɔni sigira Renouveau maaw fɛ ka tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka jamana seko ani dɔnko maaw ma n'u kɔni ye jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen di an ka seko ma ni dɔnko caman ma min kɛra sibiri tɛmɛnen ka bɛn janvier kalo tile 8 san 2022 a kɛnɛ ka Omar Koyita M7 Jabarani tɔgɔ la. Groupe Renouveau ale ka ni lajɛrɛ min ni ale sigira senga décembre kalo san 2021 walasa ka se ka Mali seko ani denko k'o sankɔrɔta. Mali fɔlikɛlaw u ka kan u ka yɛrɛ diɲɛ mɔgɔ la i n'a fɔ anw bɛ tile diɲɛ mɔgɔ ta nɔfɛ cogo min na i b'a dɔn k'a fɔ fɛn wɛrɛ de kɛra ka olu fana jira o de bɛ anw kɛ anw k'olu dɔn kosɛbɛ. Ni an ye an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ni o ye an ka dɔnkililaw dɔnkilidalaw fɛn min ye u ka animateurs fana ye n'an y'u dɛmɛ k'u kɔrɔta diɲɛ mɔgɔ bɛ girin an ka dɔnkili la. Ayiwa sinaya tɛ fadenya tɛ Renouveau télé ye nin daminɛ walasa dingɛ dɔ tun bɛ yen ka dingɛ in dafa mɔgɔ tɔw k'a ye an ka ɲɛbɔ a fɛ an ka jɛ ka a bonya. O hukumu de kɔnɔna na ni min ye nin siɲɛ fɔlɔ ye ka kɛ groupe Renouveau o kɔni fɛ o kɛra sababu ye ka jɔnjɔn di dɔnkilidalaw ma minnu kɔni kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye san kɔnɔ. Walasa ni jɔnjɔnden sen fɛ dɔnkilidala 45 ale ni dɔnkilidala jɛkulu olu kɔni tun bɛ kɛnɛ kan san albumu ani san albumu tilancɛ n'o ye albumu cini ye n'a bɛ f'o ma ko EP ani mixtape ani san dɔnkilidala cɛman ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ani san dɔnkilidala musoman ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada olu n'u ɲɔgɔnna wɛrɛw. Bon kuma daminɛ na n bɛ Renouveau yɛrɛ mɔgɔw fo fɔlɔ u ka nin hakilina in tali la. Ni baara min a ma nɔgɔn vous voyez un peu a ma nɔgɔn parce que an ka ca jamana in kɔnɔ trop mɔgɔ baden de bɛ yen nɔ min bɛ ne ka baara in ɲɔgɔnna in kɛ donc ne y'a ta a garisɛgɛ a tun bɛ se ka di mɔgɔ wɛrɛ ma. N bɛ maliyɛn bɛɛ fo aw ko barika la Guinée ni Mali an bɛɛ bɛ balima kelen de ye aw yɛrɛ b'a dɔn donc ni bonya warala ma ni bonya bɛ taa an na mobile sɔrɔ en tout cas merci. Aw ko barika. Bon ne bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka aw yɛrɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo vraiment bɛɛ kɔntannen don an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ hɛrɛ ye. Bɛɛ courage ta baara min don baara kelen dɔrɔn de m'a faamuya n'i tila ma vraiment i bɛ nafa sɔrɔ a la mais n'i y'a kɛ cogoya wɛrɛ i m'a faamuya i yɛrɛ bɛ tila ka fɛn dɔ sɔrɔ tuguni min ye malo ye. K'aw ladɔnniya k'a fɔ nin kelen filɛ nin min ɲɛnamayara Renouveau fɛ a yɛrɛ y'i jɔ a kasabiko kunkɔrɔ mɔgɔ si m'a dɛmɛ a la ala ka san wɛrɛ ta yira na. Ka don farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniyaw la farafina wanɛw ka kɛnɛ bɛ ka taa Camerounkaw fɛ yen nɔ ni ni atako 33nan baaraw ye Kajatu Bagayogo hale bɛ yen nɔ M7 Jabarani tɔgɔ la a ye jaa minnu sɔrɔ dolanci kunfɔlɔw kan a bɛ o ɲɛfɔli k'an ye olu kan. Farafina wano ka kɛnɛba tolo min kɛra Camerounkaw fɛ san 2022 kɔnɔna na sa n'an ko ma ko CAN Cameroun 2021 n'o yɛrɛ bɛ tali kɛ a tolon ta ko 33 ka sa an bɛ se k'a fɔ ko Cameroun jamanadenw kan kɛlen don ko sego n'u damayira bɛɛ kɛ cogo min na nin tolen bɛ se ka kɛ kunnawoloba ye wa ni maa min ye Cameroun ta kala an b'a ye k'a fɔ ko farikolo ɲɛnajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen don dolantan kanu jamanaba don o de kun kɔnɔ sa jamanadenw kɛlen don ka nin tolon kofɔlen ta k'a k'u ta ye walasa ka faamuyali kɛ Cameroun jamanadenw ka kanu na ka ɲɛsin farikolo ɲɛnajɛ kofɔlen ma kɛrɛnkɛrɛnnen nin tolon min bɛ
kɛla u fɛ sa an ye tagama kɛ ka taga u lajɛ u ka farikolo ɲɛnajɛ kɛrɛnkɛrɛn nin tolon kɔfɔlen ɲɛbila dolantan ban n'o kun kɛlen n'u ka jamana ani Burkina Faso kɔda ɲɔgɔn na n'an ye ni jamanaden ninnu yɛrɛ ka dolantan lajɛ cogo jateminɛ an bɛ se k'a fɔ ko hami pression fo ka taga se bolodi ɲɔgɔn ma olu kɔni kun bɛ ye u ɲɛdaw kan kosɛbɛ wagati min an yɛrɛ bɛ se kɛnɛ kan o kɛra Cameroun kɛtɔ ye k'a ka ngɔye fɔlɔ sɔrɔ n'o kɛra sa kuma min an bɛ se kɛnɛ kan o kɛra Cameroun kɛtɔ ye k'a ka ngɔye fɔlɔ sɔrɔ n'o kɛra sababu ye Vincent Aboubakar ko yɛlɛma ka kɛ colu ye o kɔni kɛra nisɔndiya sababuba ye nin dolantan kanubaga ninnu bolo kosɛbɛ o baaraw tɛmɛnen an kɛlen kan ka kuma galamani tɛngu la u bɛɛ da bɛn'a kan k'a fɔ k'olu ka wulikɛjɔ ani u ka jamana kanu kɛrɛnkɛrɛnna dolantan jɛkulu ko ta fanfɛla la o ye fɛn ye mun man ka bali mɔgɔ la ka da kan u dalen n'u ka dolantan jɛkulu la u b'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ k'u ka dolantan jɛkulu n'a seko n'a damayira bɛɛ kɛ walasa ka jamanadenw nisɔndiya ni kɔrɔfɔni tɛmɛnen an bɛ se k'a fɔ ko ni jamanadenw kɛlen n'u ka nin tolo in ta k'a k'u ta ye u n'u seko n'u damayira bɛɛ kɛ walasa farafinna bɛɛ ka se ka kunna wolo Cameroun sababuya la o baaraw kɔni mana bila sen an bɛ se k'a fɔ k'o ye fɛn mun tɛ bali maa la ka da kan Cameroun ye farikolo ɲɛnajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya dolantan jamanaba ye ka da kan dolantannabaw bɔr'u bara i b'a fɔ origine min la Patrick Bumba walima u ka farikolo ɲɛnajɛ ko ɲɛnabɔsoba ɲɛmaa kura n'o bɛ tali kɛ Samuel Eto'o kan ka fara nin dolantannabaw kan sa an bɛ se k'a fɔ Cameroun ye jamana ye fana nisɔndiya ka bɔ jamana min na o la fo ka taa nin tolo in ta ko 33nan kuncɛ don min na n'o bɛ tali kɛ février kalo tile 6 san 2022 in kan sa an bɛ se k'a jigiya k'a fɔ ko ni jamanadenw jamana fantan 4 bɛɛ fɛ bɛɛ ni seko ni damayira kɛ cogo min na jamana tɔ maa minnu bɔl'u ka yɔrɔ la ka na nin tolo in lawaleya u fɛ yen sa bɛɛ bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ ani ka damu sɔrɔ a ko kɔnɔna na. Ka kunnafoni kuncɛ an bɛ lasegɛ min bɛ tali kɛ an ka école maître olu ka lafasatonjɛkulu maaw u kɔni ye lajɛ kɛ bi lajɛ min kɔnɔna na ni u kɔni a yira k'a fɔ fɛn min tun ye baarabila ye ni u kɔni kun kelen don ka o baaraw daminɛ tarata tɛmɛnen dɔgɔkun tɛmɛnen an ka jamana kɔnɔ ka ɲɛsin jamana ale kalanko ma u kɔni bɛ ladɔnniya kɛ ka ɲɛsin école karamɔgɔw ma fɛn min ye sini janvier kalo tile 11 ni baaraw kɔni olu ka daminɛ an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniyaw ye don nataw la o de bɛ dansigi aw ka bi kunnafoni ale kɛnɛ na an ka wulikajɔ ye kunnafoni minnu sɔrɔ ka di aw ma o de kɛra ninnu ye aw ni ce aw ka filɛli cogo ɲuman na ala ka su yɛrɛ di aw ni ne bɛɛ lajɛlen ma.